والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة في الدين. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله. السلام أمبي فلو أمبي على فو أمبي على بركة أمبي على ولي مندو ككيشين نمانين على بلي باين في أكوك دبل سهرمك نوي محمد صلى الله عليه وسلم. أنا سود مسلمو أنا كسابنيمو أنا مغجما من تقول على كربلا نبارين مانجي ربي على كانفروكا كاندو الجنة كوننا وكوف بيوم سجين بركة دن ولي مندو بينيشي أنفا أنا كرامو نوي أنا كدوي المفضلة المرشد دا للكتاب والسنة يساد زوزا سيدي شريف عثمان مدان حيدرا وكوف بركة دن ولي مندو بينيشي جميع أنصار نيمو كلينغلنا بلا جلما كادمنا أنغا بريزان ناشونال international ani anga committee ananga section anga section president amu be foni joro inaya o ko to mengo anga wudu karamo jami'an saru tone munum be no lu kara karamo we no ye bini bado alaka kurana no ledu di kafu bi karamo deme kaslame ndeme anga fuli buye joro inaya ko barkada ko wari mondo o ko fe anga tone kelingelen be ami be fu o ko fe kanu nyobi yoro ane bayagalo anga fuli bi nyeshi be ma o ko fe anga fuli bi jamana de nyuma balajele malikono malikoka kibara mi be ko dawklo ka anja ban jolela ni wati na ba manyare irima jo kado bula anya ka dema konnana ambalmo kulukani nga ubora kulukani beladugu katatan kindo saosa alakra babili sallallahu alaihi wasallam amo ke dugu barka mala min to ko kindo beladugu kerefe no ye kulukani kerefe beladugu konna salon andara ki akara wasai ñinaw farla ñonga fana ka délégation bla kana anno fe kana sran ñini an fe ani kana dugo ñini an fe wala sa bare mi se ka nundu cugumina hayre la ka nubo hayre la cugumina unana ulla ambal make marukani ana tamanyo unana kana anno fe kado buguna yirma joya ngami boka fulike ne alaka je shini sibiri to kalo kile tani duru juillet kalo sa kalo lana sa ba flani mo saba Ali Badra Sangare ninga chedo mido kolokani dugu kono ni alaka je inshallah kuma wulare an va fesa ami soro ga nguji dugu ma min to kindo sinin jufe wajili ba kira bangeni sallallahu alaihi wasallam mawludu nyanama na nyakari ani alakira jogo bo nyefoli ni dugu ka tanye ni jamana ka basigi wajili ba be ke kindo dugu konna na ni dugu jarama nyi shi kolokani ma no e bele dugu faba e kolokani dugu konna wajili balla be bamulo kolokani ka dugu je ntenendo la dimanche kare ka dugu je ntenendo o yanga programme la kuma bawe ngami boka folike ka boka dugo ke ka boka barkada je shibala jirema o ni foli ni dugo ko fe ami toroka ke delegation fana ka boya kata jenyi nangara mo fe el mufadilatu el murshidu dal kitab wa sunna stadu waza sayyidi sharif usman madan haidara na le ka je ananga jamia ansaru udu nyemo ga je angum me beladugu ka kolokani mara kanyina la falaka chende daguri ngele amudi marukani ma aka folike. Assalamu alaikum. Wa assalam. Wati na mbora kolokani kana bamako ankara mo fe kana mauludu no ya lakira bangene kana anofe anga jega ke kuluye kata sirfula no ya Ali Badra Sangare ansar dini tonendo ansar dini karamogodo na ala ka jen sanwo same mawludu belebele la ga faso la no e bele duru kilo yi nyina na bolo dale me ka ben sini no e samedi kamo fletan duru wajulu belebele bambolo kulukani da fela na no e seragili e kindo ben ala ka ta mawludu nyana maya kindo o duguje amena dimasido kulukani wajuli belebele ban karamogo bulume Ali Sangare kologani bolo nandere ba kona nana kanu nyogo be weleledo deme maga be weleledo ka fanya na doro nere min fleni ye ni aye antugura karamogo la aye dana do de sorala mogo ni fi mana ke chugo betiki fe ala ere gen dati betike mogo fe ka fanya na doro akwa kuno ye ni aye antugura le la aye fendo de yala no ye ala tai
karamɔgɔ Hayidara anw tugura Hayidara de la an y'ale de dɔn Hayidara nɔfɛ su fara tile kan Hayidara tɛ sigi su fɛ a tɛ sigi tile fɛ ale de fɛnɛ kalenka don ko karamɔgɔ dɛsɛnna ka bɔ woni o woni fɛ tant que ale balennen don a bɛ tagama o sira fɛ a mago tɛ mɔgɔ ɲɛdala ye jɔn ye parce que la silamɛya ye mɔgɔ yɛrɛ de ye mɔgɔninfin pour que k'a dɔn silamɛya ye mɔgɔ yɛrɛ de ye n'i sara don o don i bɛna dɔn mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye quoi fa tɛ ba tɛ muso tɛ den tɛ mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye ale karamɔgɔ ka hakilina faamu k'a cɛsiri su fara tile kan a bɛ wajuli kɛ burusi kɔnɔna na a bɛ kulujanw ɲɛlɛ a ka mɔbiliw bɛ tiɲɛ su fara tile kan a b'u pousser ka diɲɛ n'o bɛɛ ye ko lahara ko silamɛya nafa bɛna sɔrɔ yen diɲɛ na fɛnɛ ni ala sɔnna a nafa bɛna sɔrɔ donc an bɛna kɛ délégation ye ka taa sigi fula ka taa bonya da karamɔgɔ Hayidara kan a ka duwawu k'an ye an bɛ duwawu fɛnɛ ɲini a fɛ pour que ko in ka tɛmɛ ko ɲuman o ka se ka kɛ bonya kɔnɔ lafiya kɔnɔna na an ka Kolokani karamɔgɔbaw an bɛ foli lase o bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amadu Baba Jalo ani Fuseni Kulubali ani Mami Jakite ka se karamɔgɔ bɛɛ ma an da sera min ma an da ma se min ma an bɛ foli ɲɛsin a bɛɛ ma Ali Sangare filɛ nin mɔgɔ caman m'a ye i t'a dɔn wallahi ne bɛ Ali dɔn hali n'a sɔrɔ ne tɛ silamɛ ye tiɲɛ tɛ fila ye o tiɲɛ ma dogo da fɛ na i bɛ se k'a fɔ n tɛ de ni mago bɛ Hayidara image kɔrɔ la dɔrɔn ne ye karamɔgɔ Ali Sangare ye dɔrɔn i filara pewu n'a bɛ kuma dɔrɔn a bɛ k'i ɲɛna ko c'est à dire que est ce que an bɛna kisi sini lahara wa donc i bɛna dɔ bɔ i jogo jugu la ka kɛ ala fɛ ale filɛ nin ye ni karamɔgɔ tun bɛ wajuli kɛ a bɛ kɛ n'a fɔ a ka wuli ka bɔ tabali kan a diminen ɲɛ bilenlen o image de b'ale la o de la karamɔgɔ Hayidara y'a fɔ ko ale tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni Ali Sangare bɛ yen k'ale hakili sigilen don ale bɛ sunɔgɔ k'a bɛ su fara tile kan k'ale bɛ duwawu k'an ye ne yɛrɛ ye seereya dɔw sɔrɔ karamɔgɔ kan ɲinan mawuludu dugusɛjɛ anw taara sirifula an yɛlɛnna Hayidara fɛ yen nɔ Hayidara ka samara la ko karamɔgɔ Ali Sangare n ka kɔlɔsi minɛ k'a fɔ ko Hayidara ka duwawu k'a la aw ye koba ye dɛ mɔgɔ min bɛ Hayidara ka samara ta o k'a danaya dɔ da mɔgɔ dɔ kan k'a fɔ n ka kɔlɔsi minɛ k'a di karamɔgɔ ma o b'a sɔrɔ danaya bɛɛ dafara Hayidara filɛ nin ye ala y'a kɛ maa ye ko dogolen ni bangenen ale b'a bɛɛ dɔn n'i y'a dalen karamɔgɔ Ali la a ma da la gazana a dara la ala de kama donc an b'a ɲini karamɔgɔ Ali Sangare fɛ a ka karamɔgɔ Hayidara dɛmɛ a kana ɲɛ jɔ mɔgɔ si la k'i ye jɔn ye parce que la lahara don mɔgɔw jɔra foyi t'a rɔ i yɛrɛ de bɛ ɲininka i ka kɛlen la a balimakɛ mankan don Madu Kane ka bɔ Kolokani Ansari Dine tɔnden don assalamu alaikum اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس إلى حق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين